kalon ni tiɲɛ ala yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ filɛ kalon filɛ ni min bɛ tugu seitan ko a filɛ nin ye ni min bɛ tugu ni ala kɔ ne ka kumakan filɛ o ye jumɛn ye silamɛya diinɛ kabini ala kira nana kabini isa nana kabini ibrahima nana a bɛɛ lajɛlen ye fɛn fila de fɔ k'a gɛlɛya duniya ni lahara kunna di a kan k'o sɔrɔ ko lahara ta ko de ka gɛlɛn ka tɛmɛ duniya ta kan n'o nana fɔ anw yɛrɛ ka silamɛ jamana ka ɲa nin bɛ silamɛw bɛɛ tigɛ mali karamɔgɔw la u ka yafa anw ma u ka yafa ma u ka yafa ma i kan ka tigɛ an bɛɛ la n'an tugura a fɔ baga kɔ wala n'an y'an den karamɔgɔ caman delen bɛ aw kan ka tigɛ a bɛɛ la sani ka taa yɛrɛ bila kuma misɛnninw na dɛ kuranɛ kunturu bɛɛ kan kuranɛ tilancɛ bɛɛ wuli sa o de kɛra ko lahara ko min fɔlen bɛ kuranɛ yɛrɛ daminɛ la fo ka taa kuranɛ laban lahara ko min fɔlen bɛ ala fɛ k'a kɛ sɔrɔ ye k'a bɛɛ wuli ko ala yɛrɛ ka kuma bɛɛ nana dunan de kama ala kɛra ka kuma bɛɛ nana dunan de kama a nebiw ka kuma bɛɛ nana dunan de kama i ka dunan ka dilan dɔrɔn i ka lagafiya lahara ko t'a la a banna o kɔrɔ ala ka kumakan bɛɛ binna a fanba bɛɛ binna tilancɛ bɛɛ binna ala bilala pewu n tɛ taa yɔrɔ jan o n'i ye nin fɔ i bɛ fatiha kalanni dabila i bɛ kuranɛ kalanni dabila i taara kuranɛ yɔrɔ o yɔrɔ lahara kɔni bɛ f'i ye e y'i ban ma i tɛ kuranɛ bila hali fatiha kɔni i b'a kɔrɔ dabila wa n'i y'a kalan mɔgɔw ɲɛna kalandenw bɛ s'a yɔrɔ ma u bɛ yɛlɛ i ma parce que maliki yawmi dini kɔrɔ i tɛ se k'o kɔrɔ fɔ cogo si n'i ma lahara fɔ i tɛ se o ye fatiha yɛrɛ ye maliki yawmi dini sarali dun tigi masa o ye lahara de e yɛrɛ b'a fɔ tan de fana e b'a kɔrɔ jumɛn di hali sisan nɔ i mana kɔrɔ fɔ kalandenw yɛrɛ sigilen b'i filɛ i bɛ kɔrɔ jumɛn de d'a la maliki yawmi dini kɔrɔ ko an kan dini ma karamɔgɔ caman dilen bɛ parce que u bɛ n'i neni u bɛ n'i dɔgɔya karamɔgɔ fanba bɛɛ k'a fɔ ma k'aw ye hasidu de aw ye juguyaw de la n'i ye mun kuma ye ta ala ka kumakan ka dabila o bɛ dabila cogo di non ala ta bɛ fɔ a bɛ se ka tɛmɛ nin kan fatiha min yɛrɛ sali sɔrɔ o sɔrɔ f'i k'a kara la a ka bɔ kuranɛ sɔrɔ bɛɛ ye i b'o de kalanni dabila i bɛ kuranɛ bɛɛ kalanni dabila mais kuma tɛ fatiha kɔni i b'o tafsir dabila pewu se n'i sera maliki yawmi dini dɔrɔn c'est fini i y'a ye juru kɛ i yɛrɛ kan na i di mɔgɔw ma mɔgɔ bɛ yɛlɛ i ma e bɛ ko lahara ko tɛ tiɲɛ ye wa maliki yawmi dini b'i pan kunna ka n'o kɔrɔ fɔ mɔgɔw yɛrɛ n'i pan kunna fana mɔgɔw bɛ sɔmi i la alahu akbar subhanallah bɛɛ ka kuma fɛn fɛn jeli bɛ lahara ala b'a bɛɛ ɲininka nin se kelen de ala yɛrɛ ka kumakan ma ala ka kumakan tilancɛ bɛɛ k'a bɛɛ wuli kuranɛ aya minnu nalen bɛ ni dunan bɛ na wuli sankaro bɛ kɛ cogo min na lolo bɛ kɛ cogo min na idha shama'u sakat idha shamsu kuwirat nin n'a ɲɔgɔnna sɔra bi joli k'a bɛɛ wuli kuranɛ fanba bɛɛ k'a bɛɛ wuli non an bɛ dugu sunɔgɔ la ala ye mun fɔ an b'a la ɲininka الله تعالى فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق نحن على قمنا كأنك كما كان يكيبه لي لا إله إلا الله كلن تفلا كسبة بسبة بيناني كم عندولي قرآن فهم به لهرا ولهرا كوتة كم منا كما قرآن منا كما سلامي منا كما يكادنا كدلاندرون نينده أوكسيدانتو كإيديه أوكسيدانتو كافرو من تافك على تومه وتافك دينه تومه وبيتانك على كدينه كله ما أون يلك دينه مغون كتلك نكاني في على كلمانيا داما كوان كتلك دين كوسبي على دي ولا بيعرف دين لا إله إلا الله والله أحق أن تخشوه أنا إبرة من كدينه لملو بمن فورني كان كديه إذا كم كان كتير على بالله كان كديه akan ka jawbe na so yi tinya bangera sa kalon bangera ala ko juma ala ko fa min an-nas man yaqulu rabbana atina fi dunya comme odobe o be ala wele ala dunya de dam ala ire be kuma da sande ay ala la mede abe sura ita so france karano ayta Quran traditionnel ayat suratul Baqarah surah fulana surah jambai verset kemefla ayata fle ala ya mo jabi ala kumana ambatu ala de ko ambatu jonko mo ayat ni fanyesa la ilaha illallah billahi ala ambi ko fuka dansa subhanallah ala imufo
rabbana atina fi dunya ala dunna de damma o kore andra dunna de kama anga la gafiya dunna kono o bambo ka ban saya ko fe nyana ma ya be kuma tala la harakote kinyaye la harakote Quran famba be wulla afleni wama lahu fil akhirati min khalaqin ko tigla mo ni rodai la hara fura wala mafo ko ni rodai ni ba la hara lo ni ro kana ki tuguni kuma ko ala ken patmati ni bita so la hara ni ro foje jahannama ko afleni yede suratul baqara aya muga mami ko tuna doron ko la hara tala ala ijadiya Angkandi ni maidi ni ala taifo abe karsa de contrôle abe ni non kunjum abta fala ila haralo aba fe karbo be kiti ala takana fo kunjum de ben fo ha sumu ko fambe aba contrôle ye qur'an aya karaw yere ya ka fi tinyari fana fo o bela bila kusi non ashira tinya bangira wa qul al haqq wa zahqa al batil ملك يوم الدين كرات فوتون دي تشيكو كرفو يبي قران تفسير يبي فاتيا كنا ملك يوم الدين وكرو لا هرالو سرالي مساتي بالمسابا لا هرالو دنيا تاتي كافتي بناكا يوم الدين كني وتي يعني ولا هرادي هذه دمزون بيكورجي دمزون بيكورجي لا وبيكورجي ويلما اي بكرم نادي على سانو ني ياخذ دوري ne mana fo ko nay alay dina nati na don de kam e ka dina ka dina ka la affaire na kono abanna ne ka karande ngele mana to nofe ne re balo wi ala jude jahannama dinde to sika sitala na turango nga karande billahi ne dukune ka fo qur'an famba be annabi be benaka ko la harade be la haraka gene gati mitulaka wala al akhiratu la harinde khairun o de kafsa tuna tanye munaka kafsa ye wa abqa ko de be tuna tanye ban tan fla nana dente ban to be ban juban de kafsa aklima ala kuma ni fesa ala kuma ka taka preuve di mahakilila nyana ma ya fula de do kilen do kati ban dembe ban do tete ma halsan ke me ful mo te san ke me fula so duna kono e ba kanga duna mi here yini ite san ka san ke me fula ka kono i ere sa to do ka ba kono be sa to do ka ba kono me la harata ibe sa milliard ke te ban min te ban ani min be ban ala ko wal akhiratu la harainde khairun wa de kafta kati duna tayka wa abqa wa de be toy me duna tay be ban ala kumana bal tu'thiruna al hayata ad-dunya ala ko nyabawlaw awle kan ka dinanya mai de kere nyabawla abaw kona amela saw ya fo kene ka utorala adli kona mena me ya fo sisa utorala kibe ala ka kuma wuli itusi afle bal ote muhammad tuhiruna al hayat ad dunya dinanya mai awu de choisila afle ni olo tumbe ala nyabala me sisa fora kene kan ko la harakote ote ka preside ka jeya nerbe kaba ko yeni misika bo hadi fir'auna mani fo adala abada kafir shibani fo histoire ko billahi ayta histoire fle ka farnya ka la harako ki ba ma bew ka nabi be ka isa ka sirabla ka musa ka sirabla ka ibrahim ka sirabla ka nabi ka sirabla ka nanye ka nabi ba muhammad sallallahu alaihi wasallam ka arare ka sirabla allah tiya bangira wala ma bangi wallahi balo tiya bangira ni bitaro ma yera ka bon subhanallah ani ka karandiw dugure ka foko dinanya ma yin kadla odi abe ikalla gafiya duna kono ton abanna ni sara la harako la harakuma te ala ni nyofo dungo do karandin kilemana ton nofe abita jahannama akabla kuna abita jahannama ne re tigirala wa ala tigirala wa silame be tigirala wa karamo be kan ka kuma ni wati na karamo fe fe nyidi ay tigabela aya bayni ka kuko hijira sisa sekera ala re ka dine re tlante be bine nyakoro iye munde fo iye girin jwande ke eni ala kara be nyoy la haralo wa est ce que ni ala sika nyoy la haralo non mo nyai bisu ko de la tinya bangira abangira wala mabangi be balo abangira mami ko daba ya ibe femi me itani ko me histoire kon kan ala dina da be ka abe fora mali kono ya ko ambe ala ire anaka muhammadu ku bedu al kaaba sokoro ka tla ku dondo nyon kono ka tla ka be fi jahannama o fora mali kono ya be ya me aw dele me aw ye mufo be tu wanga wuri nyon fe mo chama mulla ibe wajula sunu kle se karanga dine tlante be karle yire ye mun de ke ye mun ke aw fana mun ke aw mun banamela aw fana mun de ke
est-ce que ta kasser sanga chariwa est-ce que il sera ka a chari ay ba ga je so la ka chari ka sika mo ba kele ba kala ma e le fana mun ke sisan pe ka wuli ki jo bo be ken balo ntigi kalon tigi ala tasif alama ani muhammadu yere al kaaba so yere komba be do nyon kono katla ka befli jahannama ayere dara jahannama law ika kuma yimina do ala yere balo ye kalon tigi e yere balo ye kalon tigi hadi ka maw balo ye kalon tigi hadi shefan iseka do she da kono e yere balo ali hadi kutwani afan iseka do kono abada ere balu yekalon bado tige na be balu yekalon tige la de ni ma min tugiri ko ni ko fe ere balu kalon tige la do ay kalon deme ni ma mi ko da harako ci kinyaye afla be kaso yona be kaso yona parce que afika ni mo be sa alama isra kra akurama isra la harafana ma abede kaso yona an ko rosi mete abena fo ko firaun nafsara ni pum firaun kafiri numéro 1 abena kafsa an ye an ga ni islamoye Firauna kamajenu ya faye ayu nyinika ko nyinama ya wure biwa akamajenu ko amakunno andale mbala nyinama ya wure bi anta tolonge mesaya kofe nyinama ya wure bi Firauna ko nyinama ya wure bi ne dunia mara chumina mana taw nyinama ya intono fana meke uwaye fana chuni otomanin sara piramidu joku ye dinde ayen ka sanu blaya ayen ka musuka plaro blaya ayen nim blaya nka masaya necessaire ayake ka piramidu fadew la haram la ke kinyaye ninka masaya be green fana chuni nuni ala jonka to ni Firauna jonka sa ni ala che Firauna dara saya ka kununa saya Firauna dara la ko nyama ya were be amunun kambe qur'ane relation anko no la harate ni sira ka ko malila kanka de billahi antiki abada wa usman kai hali profi man kade hali ba a cerinde mo ko kuma daga mo chama kuma daga sa wani ka mo chama na me ala kusara karabo mo kuma na kanje bi to ko me ala kusara hanna mu to ko ala kusara la haralu ala bin nasara mu mo bina ko buni bele jele chembi farnya wati gelena sebati ka sebati jabi ka tefo ala bo tisara nani kuna ala harfa basa chama ni de faiblesse de don chama ni de nataka ma de chama ni de jemero kama uluka sira ala ni usira na femere ni ala dum qur'an ko wallahu ahqqu an takhshawhu aw kama sala Allah la harako la ilaha illa Allah sigabula ay takabulu de anya kara maliko noya ka kara maka ka kara Egypte itara duna yoro kaburu sola ube to kaburu sinat madola san keme joli ni kaburu ube ta sura fa ko kene be no to so to la avec hal fara jamana kan o koro mo min sara to mukan ka dunde ka tuli ni ala yere ya shabi su famba be u fa ko be o koro yo silimbe ka nyana ma wele de makono halu pe anko nindi maye tinya bangira wala mabangi alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala muhammadir rasulillahi wa ala alihi al-adhari wa sahbihi al-abrar rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أشهدك أنك حق وأن نبيك محمدا حق وأن الآخرة حق على نبي السوريا كفوي على التنري إكاشر محمد التنري ولا حرقوا التنري ندارالا لم ومن يني فويدالا bosraka min ko lahara ko tibi yere ni jona de sika cikala na so rebe nyare nofe ibi kekesi nofe me ka karano bina fo dikori na antu diko wasai ka an ka nana kala ara de plan antu ko yiti ko de wala fo ye dikori oko na emna na fanye ko dina ko yode yirana o ya occident to ka sere de yirana annawo yambo ala ko ka ala bere yirana minte an ka ala ye occident to ko nyina maya wala te tuni ko fu na nyina maya silame kana bofo min gondare me alala occidentaux ko laïcité ne si pour glala o don kuma naka mba fe ka kuma ka dole kuma ko ka to folo fale kana anka organiser ni on fait
ndeni lo alankafo laïcité kuma soro mai ninye laïcité korote de kwanga dine bere mobla ufana kana ukuka dine bara ambele jere anga dine bara anga nyugo mbunya anga nese nyugo ma laïcité korote kibo abada o laïcité korod lombalia de wala banga kaka akora ya to abada ay dine bere mo amba ode swa ay na ko dine bara amfana banga dine bara anga nese nyugo madura ambeka nyugo mbunya ko no akoroto ye o ya to afranga kra akoroto ye ليس كرد الدنيا وية التي هي الدنيا وية التي هي لا دينية ليس كرد الدنيا وية التي هي لا دينية أما قال الناس رمي الذكر لما لا كتاسيك سوكا سكسور بكي كتلا كتا كتلا الناس رمي قال بيا أنت كديكي بتاسي دين نما يروماو bolomina yola ko so chiko juye non bolomina bol on kan no mi semanti mais dina ila tuluma belebele usulu la harako katola wuli qur'an ko kunturu kata ko la ilaha illallah fokati shilla ka mali kono ya kafiri shima ke iswar ko hadi fir'aun make hadi iblis sanaka kafiri ya ble ama ko ta kishila ka tifariya nimbekera mali de kono karamo mo klila akramo ka wati ma ke here islamiyya ma abada akara islam yaka to tinya ni kana mo be kan ni fo mu na hotel fo tinya afle jombe tinya ko sisa alona jombe ala ko san alona jombe occident ko sisa alona